بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الأزمان نعم نبنج مان نعم كرامه نعم بكري كروكي نعم بكري مني ko nembenge ke do kay mon mbenge do kay e ba bom mbenge di mbenge ba mun mbenge do kay e go e bana mo mbenge alaga do mu nyai akoko ne ka do kay donc ga fo mbenge ke do kay am mbenge do kay e bana mbenge mun do kay bon mais angé do kay ça parce que do kay e mamu bana e ka bengera mun do kay ablay mo e ba do ka ko ka gele mo mi ma ni ti ju do jugo we nga ni ju mi ni jugo mai jugo mai ambe ni ne ambe mo ya ke nyon fe mo te ni wajibi yaw wati dibe semene ngalo ni fe mo mana ko to tuma e mana ko to sana fen tala ne e kortorama abafo ko ikale kuma ka kunshi don minaw nam are abe bo are da ka e chana ko chenyi mbengai ayiwa abena koroto ko jugu sara jugu tay ayiwa anga koroto ni maban nam anga duwa kay don do d'accord bakal ñeble ni do kay bari ni ka jama shini kenebe anabulu ana ko ala ka di ama nam ame barami nani ambe baray na ciala fa abe komi ambe du ko nadla ñugon buña o de banga barayna ko to ñugon tala o de banga barayna ala kanu baya abada o la sa ambe sran fenfenye ala kan kisi kan tangoma ambe mingini ala kuta ala ko no yanyi kuma dedu ambe dongo do ani ngo be kuma ma hakemi ba nambe anta do amba nyu bela jeli fo kan famya de anda ni te kana korobolike kana anana kana barake min kalfarana ko ke anyema ka bosa sura kono bien ablay nam amboro sumulula alaka kalokundu alaka na anga seganke fuyi anye jugo ni soro ni sumulu temenina jugo nyanyi ni alafe o jugo yin kalotan na kilina toyina anga na si angana to shitane ke se ana to shila anga shitane anya shitane ke to mina o jugo ka to an no fe kalota ani kilin na to ina mo ya ere ani siramayani ani ala nyini yere da aywa ala ke hina taba ala ke yafakum bagari ndere mjeji na ko anga ke karnina ko fo ako ayedi ko fo karanga ko ambana diga taramuna ko mjeji ko buka funa ba falele kadiko bagari ko ambara diga taguna kama kumagamuna donc sini mo rappelé wala ko bagari c'est moi message faut dire à Bakary Asekou vous avez volontairement sauté la fête dico digo kapma comme c'est pas de boba rasta mo digo ko digo ko de wala nyina ko donc ko ambara ko donc a foya mapa d'accord bon dala les auditeurs donc tu vois que je suis Bakary bien donc c'est pour dire que on a reçu le message alors là ma dumbia nam ma foi sambe ami parce que bamano ko dembe doin comme c'est le don de article oui c'est voilà bamano côté tiens de abla ima amisali re ko ngote e muso sogandila seldo Allah akbar muso bekay abla o koro mo nyuma ani mo jugu o bod e kolu bonyo na seldo akagele ayo chima cheju ja beche kai bedi minute go de bulu Allah mani do bi o yanga dala koy ko yani ke kale da sinani nyala sinani sugo chimani abe kun kono ko ada ika falmuso ba nyala ko obo funa flajia Allah akbar abke masri nyuma ni masri ke ibe fle tabarakallah ala ka sunu chaya amina ya amna ko naga amina ka ko foni amina bismillah karamo nek Abdoulaye gafo bora flo gafo fla de bora fla fona ka ko sa bobaliye nam wala sa ame anga faso ka gafere kono o le sori wala sa ma fonga wali ma fami do nyumena aw men wa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi jumai nam be me kalo kletan nani sama fla ani mo gani kili abra shira herela nam ala kan kli herela amin ambada men le sor ni se bi so modana aywa gouvernement ali di yentem chebaw oluka manyonya ni asrula
fonko nyonko do tebna ni nyonche bengan de tebna ni nyonche ka combiner o bengan ko nala fem de no yentem ka la nyini yentem gouvernement dona o donda fe nga awati sera gouvernement ire la yina akoko yentem de hakila jigi ka fo ambela minka amambole de alors ta hawa katelia aywa ne amawaliya sisa ne ango ngambe sigi kuma kuna do retala de benkan yin wodi be waliya kuma ti aywa o la sa kabini alsa gonno ma kala do anyina ka ben ngala nyima wa kala wajibi yenma ake seranalike seranali ndu a kologela de ya ko bulede ko ambeta barablala ni awa fema fo anyi ambe min famya anga ko alla yini wali alla aw benam am benam minka wa kambeta kudai barabla kudaila ni do ala je yentem le sor ka kumala abla kuma fleni da tasman fulente daji ko do bi ikana to akisro abana na buse ka nyabo to fenfe na kuma kan mana ali kuma kan man be ko nyabo ali ne ya tuse ka ko be nyabo ka fo kadaka ko do juru sarali adobe tise ka do so no ka bo na aka gele ga dogo ni abise ka dogo ni te to fufu ila nga ni awbe kuma la akona akwenyu makoto akwenyu mbunya sigi ma sigi makoto ngo ministre minye shine be barakoma kale na ke ka fo ko shareu be jamana kono sendika mana wulika joka aka hake nofe ko ferebe gouvernement bulu ku traite lo min ka daw ko ku lasiki wa uku iremne odu mo fo juger abe komi ministre ale te sendika ko kala ay woto wadi mina juger lu ko legama sharante aywa sharain be sharain ne ministre ni for wadi min docteur bu ko grève la sharante abe mali enga ye safi ni ndi mawi munu ni famaya ko ni jorawla ni ne baro ya ministre bo te famaya bara utaketu aywa yentem fununa ka wuli ka barabla bi ko manche phénomène no jengino bi ko ni woni doyi ni o manya abe bo ambela jelenda kamada yoro yentem fasirika kumala yentem ni grevu mununke kateme akololo abodo pena jelenya yi sikotola abe minchi fasuku ka jule ni grevu yentem ko ni mabarage fatu bisigi dinya kon aywa yoro wala ele sorla bela jelo lu de jabe anno yentem ka cheba o ka chidum ani go man ka chidum jonatala bebe ki yakanyimi abla yimi silire ni korlay Seligny Korlala Bamako kera Birisa Nyami jamana yi mina asigi gelana kosobe ngoyere bela jelen kumbe ni ka ko ni bora ka ki etato dugu kono ibe joro da ka Birisa Nyami min beta ko lawo min fita ko lawo bebe girna ikunfe ablay o mana ko sami Selibana ngala dala ngo jamana kono baratali bebi senasuma iba foko don blalendo futi bola bana futi bola o tanyi mai wala sa seli dugu seje e ma ali gafe flare bora gafe flare ni bora do tanyi mai de ayo wala sa ni anga forba barkela barkelo ni je mama wo barkelo la de ni ko ni itarakata al sisa ni tari sena isena chaya forba barkelo la baye kafo asulu salalendo de ablay ale le sor kelinga kumala mi banati ngubanyi asafurlay covid mi Seligny Korla ba ke kowi serbanka kasara mi kera anga jamana kono abe bi kono ton andi kilimbo sa kilimpe du borala ni kuma bora mauda ni docteur so ani protection civile oluka jati abla ni watina dantigeli kelime kayira kafo armée tuminya anga armée aye muni kiseta ka pamanchi do gwen ka tege kukula ni tege da uka wala sa amse ka fo di bi ambe dominer kon bi armée abe akalka seyreka kele min talika am segere kele inte kele latikayre ambe mindo sanfe kele duguma kele domini
ani kɛlɛtɔw tɛ kelen ye ka da kan cunka ani barakawuli ani bingani jugu ka i mɔnti ka ma dɔw to ko dɔw la ka olu jateminɛ k'a kɛ komi u nana nin yɔrɔ ko ka taa tiɲɛni kɛ yen nɔ o ye kɛlɛ ye kɛlɛ min ni aw taa ɲɛsin ɲɔgɔn ma mugu ni kisɛ ci la nka janfa kɛlɛ dun o bɛ se ka kunbɛn cogo min na Mali bɛ o de gɛlɛya kɔnɔ nin waati na ala k'a ɲɛ bolo amina rabi an bila an sɔngo nin waati na an ka lakana tigilamaw u bɛ se ka baara kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min na a faamaw kelen bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ o la dɛ u ye fɛɛrɛ min tigɛla kabini ni kalo tile 4 tɛmɛnen na bureau min bɛ bureau régional min bɛ minisuma tɔgɔ la Gawo ko a ye minɛnw di ani wale dɔw kɛ an sɔngo min bɛ se ka to don n'a nataw la lakanabaw bɛ se ka u jɔyɔrɔ la a bila ni kumaba dɔw ye nka yɔrɔ min na ni o ye farikolo ɲɛnajɛ ye basket ko la ko nin ye ko kura ye Ligue Africa Basket Africa League an ka kulu dɔ bɛ o cɛma i n'a fɔ AS Police cɛmanw ko Farafinna kɛta ɲɔgɔn sɔrɔ ɲinan ɲɔgɔn na a fɔlɔ don nka AS Police jɔsen min b'a kɔrɔ n'a kɛlen bɛ ka maa damadɔ minnu ta ka fara a yɛrɛ kan k'a kolo gɛlɛya k'a laban a n'a tɔgɔ to maaw da don n'a nataw la l'indépendant Enebana ni waati na dantigɛli kelen bɛ Enebana ka kuma la o ko CEDEAO ye maa dɔw ci an ka jamana kɔnɔ ka n'a lajɛ cɛmancɛ fanga a daminɛ ni sisan cɛ donso min donna a kɔrɔ ni CEDEAO yɛrɛ ko ale ye o kɔlɔsiba ye u ye ciden dɔ bila ka na walasa o ciden u ka kuma o kɛra k'a fɔ ko M5 RP k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na ka jɔ jumɛnfɔla jɔyɔrɔ la a kan'o kɛ a kana laɲini kɛ gɛrɛntɛ ye ka laɲini kɛ ni a ma kɛ tan n bɛ nin kɛ k'a kan'o kɛ jamana kɔnɔ jamana min ne da ma tugu u ɲɛ ko o cɛ man ɲi nka a ye sɛnɛŋanali kɛ sɔnbɛ ɲala sɔnbɛ ɲa cɛlakaw la la gouvernement a fana k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ min fɔra ye k'a fɔ jamana in a tɛ baara ni mɔgɔ kelen ka hakilina ye a kɛ fɛn fɛn bɛ yen ni o da bɛ se ka don jamana joli kuma la a kɛ u bɛɛ lajɛlen wele ka kuma sara u la k'u lamɛn u ka laɲini min ni u bɛ se ka don transition ka baara fɛ a k'o fana baara kɛ a kana kɛ kelen na ko ye mayini ablaye ne cɛman Ibrahim Kulubali ye kunnafonidilaw y'a sɛgɛrɛ a kumana a ko M5 a ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na kulu min bɛ bi ni o ye kulu belebeleba ye Union Nationale min u bɛ se ka don o kɔnɔ a kana kɛ kuntilenna kelen ye kana kɛ kɛlɛ ye kɛlɛ min ni kelen pe b'a kɛ ko si tɛ o kɛlɛ la min bɛ se ka to transition a kɛ se ka ɲa fo maaw kana kɛ farafarali ye minnu ka laɲini ye kelen u kɛ fara ɲɔgɔn kan laɲini ye kelen de ye Ablaye ale indépendant kelen in kɔnɔ teliya yɛrɛ la dantigɛli kelen bɛ u y'a yira k'a fɔ Tombouctou an ka faamaw n'o ye armée ye k'u ye dumuni di denbaya damadɔw ma jateminɛlen don k'a fɔ ni olu ma magɛn ko bɛ sɔn k'u sɔrɔ kɔngɔ bɛ sɔn k'u sɔrɔ nin waati na minisuma a ko maa minnu bɛ bi ni olu ye binganikɛlaw ye an ka kɔrɔn fɛ ni olu bɛ k'u yɛrɛ kɛ komi u b'u jɔ faso jɔyɔrɔ yɛrɛ la ko yɔrɔ binganikɛlaw bɛ jɛrisiw de jɛrisiw de kelen bɛ jamanadenw sɔrɔ nadonnibaw ye bi maa minnu bɛ sira tigɛ maaw la ka u firiw disi kan k'u ka nafolo minɛ n'a ye olu mana maa min minɛ jɛrisiw mana maa min minɛ u b'i bolo tigɛ k'i sen tigɛ k'i labila k'i kɛ taa de ko o min ye nin ye adamadenw ka hakɛ tiɲɛni don dɛ o kana o kɛ kanu jɔ faso jɔyɔrɔ la ni ye tiɲɛnikɛla minɛ sariya b'a yira i ka a lasago sariyatigiw ma nka ni e ye maa mun t'a fɛ ka sariyatigi lajɛ o sariya b'u bolo olu bɛ faso de kɛlɛ Ablaye Covid-19 nin ye kunnafoni ɲuman ye a ko la fɔlɔ ko Covid-19 an bɔra mun kalama fangabɔ min ɲɛsinnen kɛnɛya ko ma an fɛ yan a ko sɛgɛsɛgɛli kɛra échantillon 250 ani 9 alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna mɛ kalo tile 13 ma bolofara minnu bɛ kɛnɛya ko in kunna u y'a yira k'a fɔ
o ma mɔgɔ si ye a dɔnni masina la min minɛra ka na n'u ye ko covid bɛ o la ko walima sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma ko maa minɛra nka u y'a yira k'a fɔ mata minnu banalen don n'olu bɛ bolola u kɔlɔsi kɔnɔ u kɛnɛyara o ko matan cɛ ma o jama cɛ ma minnu bɛ kɔlɔsi kɔnɔna la kelen pe dɔrɔn de sara nka alamisa tɛmɛnen na Mali Bamako kuru kara bɛɛ la u ma banabagatɔ ye covid-19 ko in na o ye tamasiyɛn dɔ ye min bɛ mɔgɔ hakili sigi Ablaye ne ko an tɛ nin bila yanni waati dɔ cɛ a sika tɔl ni ko tɛ awɔ an b'o bila o cogo la an bɛ taa i ka waati la bi tɛ seli ya bi tɛ seli tile saba tɛ seli ya tile saba kɔni seli anw fɛ yan nɔ mais ko mɔgɔ ne ma fɔ n ba ko mɔgɔ lankolon fɔlɔ de ye tile sabanan ye a fana ko la kelen kɛ sa ayiwa u kɔni mais est ce que don bɛ tɛ seli bɛɛ tɛ se ka fɔ ɲɔgɔn fɛ se ka fɔ ɲɔgɔn fɛ mais n b'a fɛ ka mun de fɔ sɔrɔ kow yɛlɛmana fɔlɔfɔlɔ seli dɔn kabila ani du ni du e b'u dɔn ɲɔgɔn na u bɛɛ bɛ fini kelen don tiɲɛ don cɛ kelen b'a fini kelen tigɛ a denw bɛ u bɛɛ kalan kɛ cogo ye u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka taa seliba kɛnɛ kan mais sisan y'o bila bakisi bi ne do ne bɛ fɔrɔkiya dɔ bɛ parakali dɔ bɛ fɛ an bɛɛ bɛ du kelen na donc ala ko fɔlɔ o t'a la bɛɛ ye kelen et puis ni n'ala ye mun gɛsɛ ka wari d'a ma so kɔnɔ ale tɛ maa ɲininka dɛ a bɛ fini tigɛ bɛɛ hali a tɛ maa ɲininka ale mɔgɔ tɛ ɲininka mais sisan an y'o dabila mun na de munna Ablaye adamaden waati ma yɛlɛma adamaden ni yɛlɛmana Allahu akbar i ma ye hali mɔgɔ minnu ye cɛ kelen ani muso kelen ye denw ye ni ala ma lamu ni duwawu a bɛ du kelen kɔnɔ Ablaye o bɛɛ ka guwa bɛ sigi i yɛrɛ ma u tɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ o yɔrɔ o ye laada yɛrɛ ye ka bini kuma jan Ablaye cɛkɔrɔbaw ni o ye an faw ye an faw bɔnnaw olu dɔgɔyara dugukolo ko kan a dɔgɔyara duba kɔnɔnaw la sisan cɛkɔrɔba yɛrɛ tɛ yen tuguni nka cɛkɔrɔba minnu ma a caman bɛ yen Ablaye minnu ma laada sigi dɛ minnu ni laada kun b'u fɛ yen nka ɲɛnamaya bɛ na u bɛna se sadenkɛ da la tuma min na u nana nata diɲɛ la ka den dɔ min ye fɛntigi ye k'o fisaya ni bolokolu ye a tiɲɛna olu yɛrɛ ka waati n'o tɛ cɛkɔrɔba dɔw tatɔ olu bɛ danga dun Ablaye o du kelen bɛ yen minnu ni olu bɛ ni laada timɛ nka du bonya fɛnɛ ni mɔgɔw bɔra ka taa u ka yɔrɔw la Ablaye olu segintɔ so kɔnɔ tuguni k'u bɛna ladala fini don bɛɛ kɛ fini kelen don o gɛlɛyara sa dɛ bɛɛ b'i kun tilenna duba bɛ tɔgɔ de bolo aw bɛ se ka na bɔ ɲɔgɔn ye nka k'aw don finiw kɛ kelen ye ka gaw kɛ kelen ye Ablaye o lada wulila mɛnna o de b'an ka mɔgɔya sa o y'an ka mɔgɔya tiɲɛ bɔgɔ Ablaye mɔgɔw tun bɛ siran duba ɲɛ ka d'a kan ko n'i ye ninnu kɛlɛ ko i ye bɛɛ de kɛlɛ nka e bɛ dɔ kɛlɛ bi du kɔnɔ ɲininkali de bɛ kɛ k'a kɛra ko a ma mɔgɔw ka juru ta wa ko nana nɔfɛ ko an sabala ko nin kɔni bɛɛ balo tuguni i yɛrɛ minnu kan k'i yɛrɛ sɔrɔna don n'o minnu labilabagaw ye donc duba kɛra dubalankolon nafa foyi t'a la bi dunbiya an b'a di ten kamre. Le flash. Le flash d'information.